Tarata décembre kalo tile 30 san 2025 Maliba TV 1 jamanaso filɛbagaw aw danse Maliba TV 1 ka kunnafoni setimaw kɛnɛ kan kunnafoni dabɔla BCAES n'ale kolobo karili baaraw kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen Mali ministre min ka ca ɲɛsinnen sɔrɔ ni musaka ko ma Aluseni Sanu ale ye kunnafoni cika kura cari an ka ORTM jabarani fɔlɔ sanfɛ n'a y'a jira k'a fɔ ko farangala ko capital mun b'u bolo nafolo kasabi ta fanfɛla la ko de bɛ t'i jɔ miliyari 500 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la ni janvier kalo tile 31 min bɛ san 2026 ko fɔ k'u kan ka ɲɔgɔn ye boloda n'o bɛ conseil d'administration ka ɲɔgɔn ye fɔ yaasa u ka se ka u ka bɔrɔ dogo ɲɔgɔn ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen cakɛda minnu ka ca ɲɛsinnen kunnafonidiw ko ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ni a bɛ fɔ ma ko AGETIC olu y'u ka session ordinaire ta ko 22nan baaraw boloda kunungo décembre kalo tile 29 san 2025 n'u ye latigɛ kura tɔw fɛ u ka conseil d'administration o bɔra o yɔrɔ n'u y'a jira k'a fɔ ko san 2026 kɔnɔ k'u ka projet minnu bɛna don k'u bɛna nafolo miliyari kasabi 2.96 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko de don o dakun na. Kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Senegal jamana kan. Senegal jamana ministre min ka ca ɲɛsinnen don kɔkanko ɲɛnabɔli ma ni ale ye Cheikh Niange ale ye kunnafoni cikan dɔ cari kunnafonidilaw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ min bɛ ɲɛsin AES ni CEDEAO yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ k'u bɛna wulikajɔ boloda yaasa bɛn ka se ka tɛmɛ nin kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ k'o de ye olu ka laɲini ye o latigɛ taara u ka ɲɔgɔnye dɔ senfɛ. An bɛ kɔkan kibaruyaw datugu ni Centrafrique a jirala k'a fɔ ko san 40 tɛmɛnen kɔfɛ ko Centrafrique ɲɛmaaw sera ka kalafili 4 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko fara ɲɔgɔn kan ni k'o lawaleya u ka jamana kɔnɔ farangala a bɛ t'i jɔ maa 2,500,000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la olu de taara sugandili kɛ ni kalafili in boɲɛ kɔnɔna la. An ni manaw ni aw gɛrɛsɛgɛ kunnafoni tɛtɛmaw sɔrɔ nin na Maliba TV 1 jabaraniso kan aw k'an mɛn don wɛrɛ.